Bamako ana lamini na bolmana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Buwa Jabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Buwa Jabate i k'a dɔn a bɛ jamana kunnafoni de maana hakaja sɔgɔmada in na Ahmed Jakite ale bɛ nɛgɛw la i ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na kunnafoni i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ bɔlen don ni Ahmed ye yamaruya kɛ an bɛ wuli ka jɔ kɛ kunnafoni ni k'a sarada sisan Jeka pip. karamɔgɔ dama tungara naamu ne ye waati saba ye k'a ye k'a mɛn ni k'a kɛ saba dafara bala tɔgɔ bɛ di Buwa Jabate naamu min ye kɔnɔ dabɔlɔja fila ye olu tɛ se ka ɲɔgɔn ɲɛ fiyɛ fiyewu Buwa Jabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don Buwa Jabate i k'a dɔn bi la ko maa mɛn cogo o cogo Buwa Jabate ni hakili ɲuman b'i la galabu ɲuman b'i la i k'a dɔn a laban bɛ ɲɛnabɔ hali Buwa Jabate naamu Bamakɔ ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ sigi kelen bɛ ka fɛn min kɔnɔ a b'i ni ka san 10 ani kɔbɔ o de ye terrain mankan ka bɔsa hali Buwa Jabate naamu masakɛ caman dɛmɛna u n'u jɛɲɔgɔnw Buwa Jabate u y'a kɛ catiribɔ ni nkalon ni namara ye Buwa Jabate i k'a dɔn ayiwa min ye terrain ye a kulela Bamakɔ gare la ni ka taa file fiyɛ ayiwa Kayikaw fɛ yen Buwa Jabate nin kalo tile 13 tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko kuma in dun kun fɔra maa caman kun ɲɛna i k'a dɔn nkalon don min ye madame le ministre ye ministre Danbɛlɛ Madinɛ Sisɔkɔ Buwa Jabate k'a dɔn ale yɛrɛ tun bɛ gare la kunungo i k'a dɔn ni k'a bolo kɔrɔta k'a fɔ terrain ka taama Buwa Jabate i k'a dɔn taama kun fɔlɔ i k'a dɔn terrain y'a dasi a kan k'a dasi ni ka t'i nu fori Kayikaw fɛ yen Buwa Jabate yɔrɔ o yɔrɔ n'a tɛmɛna ye ni o ye n ɲininka awa terrain jɔyɔrɔ ye walima terrain tɛmɛyɔrɔ ye hadamaden bɔra i ko dakɔnɔɲi ni ka terrain lajɛ i ko sogo sabula o kun fɔ mana nin ma kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko terrain ngolo min bɛ yen n'u k'a ma CC 2207 i k'a dɔn ayiwa min ye voiture de lit o de ye ayiwa terrain wɛrɛ minnu bɛ tugu kunkolo la u y'o den 7 a bɛɛ lajɛlen dilanlen kura de don k'o nɔrɔ a la Buwa Jabate k'a dɔn a ka kolonkolon ni ka taa fo Kayi sɛbɛnnikɛla ko sɔgɔmada fɛ madame le ministre a kɛlen ka tabali gosi terrain bolola a ko k'i sen da accélérateur kan a kana fɛɛrɛ minɛ abada ni Kayikaw fɛ yen tɛ sɛbɛnnikɛla ko lajɛli kun don filɛli kun don sabula i k'a dɔn terrain kunkolo 2 min n'a tiɲɛnen jɔlen don a bɛ san caman bɔ wari ani hadamadenya ani cɛsiri de kɛra sababu ye terrain kunkolo 2 in ka dilan yanni kura minnu ɲininen bɛ Irisi jamana fɛ i yanni olu ka don Buwa Jabate sɛbɛnnikɛla ko terrain kɔni wuli i k'a dɔn lajɛli de don taama in yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ passage ta ma daminɛ fɔlɔ donida ma daminɛ fɔlɔ lajɛli de don a taa ka segin n'a sɔrɔla fiɲɛw ani ɲɔngiri bɛ yɔrɔ minnu na olu ɲɛ ka se ka dɔn sɛbɛnnikɛla ko ayiwa taama in kɔni kɛra sababa ye minisiri yanni terrain ka wuli a y'a jira diɲɛmaa na a ka to ɲiniki fɛ nin ko in ɲɛni a n'a sabatili Ala ni jamanakuntigi ka wuli ka jɔ colonel Asimu Goyita o de ye cɛsiriba kɛ sabula layidu dilen don jamanadenw ma k'a fɔ camancɛ fanga a nakun ye yɔrɔ furali de ka yɔrɔ jɛ gɛlɛya misɛnnin gɛlɛya kumaba fɛn o fɛn bɛ yen fo n'u dɛsɛra n'o tɛ u n'a bɛɛ lajɛlen ayiwa lariwe Buwa Jabate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn an juruw ka cɛdenw min ye an ka technicienw ye Buwa Jabate min ye mécanicienw ye terrain boliba kunbaba n'a mankan olu de kɔni y'u waa da nin na minɛnw fɛn o fɛn kun b'a jɛ a bɛɛ lajɛlen ɲinina ka na d'u ma Buwa Jabate k'a dɔn jo kalo tile 13 nin na kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye nin na kɛ don sanuma ye nin na kɛ don ye min na sɛbɛn tariki la sabula min ye ayiwa lajɛli ye nin ye Kayi ye a laban bɛ kolonkolon fo Diboli fo Dakaro Buwa Jabate k'a dɔn o dabali tigɛtɔ don sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn u tɛna da nin dama in siɲɛ kelen ma koyi u na taa ka segi caman wɛrɛ kɛ ka danganiya sɔrɔ ni ka da la k'a fɔ sira fa bɛɛ lajɛlen ka ɲi sabula nɛgɛsira yɔrɔ dɔw bɛ yen olu yɔgɔyɔgɔlen don Buwa Jabate taa ka segi in bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn yɔrɔ min ni yɔrɔ min bɛ ni fiɲɛ bɛ yen a ko nka wulikajɔ kɔni bolo kan ani jateminɛ na Buwa Jabate i b'a ye k'a fɔ gare kura gare kɔrɔ 19 ka bɔ Bamakɔ ka taa Kayi u ye gare 19 kɔni o labɛnna ka ban Buwa Jabate k'a dɔn wulikajɔw ani a
cɛsuru bolodara o terrain yɛrɛ jabalaba de ye Korofina u kɔrɔ min ma ko atelier centre n'o bɛ Korofina Boy Jabate yen ŋɔni dɛ minɛnkuraw ani pièce kura caman de tara ka n'a yɛrɛkɛ Boy Jabate a ko taa ka segin bolo kan pont dɔw fana bɛ a bɔ furanjɛw la Boy Jabate i k'a dɔn a bɔ boloma dara o pont lu kan Boy Jabate ka caman vali a ko ayiwa min ye maa hinɛ ani tu kɔtɔ Boy Jabate k'a dɔn wulikajɔ bolo kan a ko nin kɔni ye hakilini kura ye terrain kɔrɔ kunkolo min wulila n'o ye CC 205 ye ani CC ayiwa 2207 nin dɛrɛ kunkolo fila kɔni Boy Jabate ninnu bɛna dɛgɛ nɔɔni fɔlɔ yanni ayiwa irisiw ka ayiwa layidu dilen ka tɛmɛ minisiri kɔni y'a jira maliden bɛɛ lajɛlen kan k'i jija Bamakɔ ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ terrain matarafabaw ani terrain baarakɛlaw Boy Jabate i k'a dɔn sogo k'a ka kɛ tiɲɛ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ de bɛ n tigɛ don joona Mali flash sɛbɛnnikɛla n'o ye Mayimuna Jalo a ko sama-samani min bɛ Mali ni Konowari ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ daba tugura nin ko in a tiɲɛ na ngalon a ko a baara ta an ka da an ka jamana ɲɛmaaw la karamɔgɔ daba tugura min ye camancɛ fanga ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta n'a ka fanga bulon u ye wulikajɔ min kɛ an ka jamanadenw ye karamɔgɔ daba tugura nin b'a yira k'a fɔ jamanadenw lakana ko nin b'a yira k'a fɔ baara bɛ ka kɛ sɛbɛ ani jamanadenw ka hakilina la sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamakɔ pankuru jigikɛnɛ na kari tɛmɛnen min ye lakansara seliw tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ daba tugura pankuru dɔ kɔni bɔra Konowari ni ka kunda an ka pankuru jigikɛnɛ kan ni ka na ni Konowari sɔrɔsi ye sɔrɔsikɛ cɛ 49 min ye sɔrɔsiw nalen karamɔgɔ daba tugura hakilina min bɛ u la ani min y'an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye i b'a ye k'a fɔ u ye majɛnkɛ finitigilaka minnu bɛ n'o ye ba polisilakaw ye olu y'u ka sɛbɛnw minɛ k'a lajɛ ni k'u ɲininka ni k'u sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ hors de mission o ma ye tigɛ kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura maa minnu jɔlen b'u ɲɛkɔrɔ sɔrɔsiw don sɔrɔsifini b'u la n'o ye Konowari sɔrɔsifini ye min ye sɛbɛnfura minnu b'u bolo n'o y'u ka passeport ye min kɔni ye mécanicien maçon électricien karamɔgɔ daba tugura ni kolokala kan dama dama de bɛ passeport kɔnɔna la u y'u jɔ k'u lajɛ ko nin bɛ se ka kɛ cogo di aw ye sɔrɔsi ye mécanicien électricien maçon soudeur o b'aw ka passeport la mun na n'aw ka jamana b'o baaraw kɛ anw ka jamana t'o baaraw kɛ ni maa min ye sɔrɔsi Mali kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura a b'a ka passeport kan ko militaire n'aw ta ye maçon ye anw ta t'o ye sɛbɛnnikɛla ko polisiw kɔni sigalen tuma min na u ye ntanan kɔni gosi ni ka kunnafoni ta ni ka bila ɲɛmaayaso kɔnɔ karamɔgɔ daba tugura ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ u ko nin kɔni ye janfa dɔ de ye an ka nin kunbɛn joona maa minnu nana a y'u minɛ joona joona k'u bila bɛrɛ la maa 40 ani maa 9 karamɔgɔ daba tugura a n'u bolominɛw minnu don o de ye dakabana marifa jugu ye marifa minnu bɛ n'o ɲɔgɔnna yɛrɛ t'an ka sɔrɔsiw bolo k'a fara u ka kɛlɛkɛminɛn tɔw kan min ye Konowari sɔrɔsiw ye karamɔgɔ daba tugura u y'a yira k'a fɔ k'olu ka sɔrɔsiw kɔni nana baara kɛ ɲɔgɔn de kɔnɔ sabu min ye Nations Unies ka baara ye k'olu nan'o la Mali ɲɛmaaw fana m'a bila dagirinda la karamɔgɔ daba tugura an ye Nations Unies maaw ɲininka sabu min ye hors de mission t'u bolo olu dɔn bɛ nin ko in na wa k'u ka maa tɛ ni nali kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko siraɲɔgɔnya kɔni t'u ni Konowari cɛ ni nali in na hali n'u ni Konowari ye baara kɛ ka tɛmɛ waati tɛmɛn'o la nka ni maa 49 k'u da t'u ka nali la min ye Konowarikaw ye karamɔgɔ daba tugura u y'u kana bɔ tuguni u y'a yira k'a fɔ alimaw ka société dɔ bɛ yen o tuma ko tigɛdi ɲɔgɔnya bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ olu ka daga yɔrɔ o tuma k'olu kan kana o de lakɔlɔsi min ye kumakɛ a kɛra 2 ye tuguni Mali ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ daba tugura u y'o ko fana sɛgɛsɛgɛ o don in kama olu y'u yɔlɔ ka bɔ o ko la o tuma k'ulu ma yamaruya di maa ma ka na hali n'u tilala ka bɔ an kɔfɛ tuguni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin ko in na y'a furulen don karamɔgɔ daba tugura baara kelen hakilina caman de b'a kɔnɔna la min ye an ka jamana marabaw ye porte-parole du gouvernement gouvernement ka kumalasela n'o ye colonel Ablem Maïga ale y'a yira k'a fɔ ko Mali ye baara min kɛ karamɔgɔ daba tugura k'a kɛra sariya de kɔnɔ maa minnu nana u nana ni hakilina min ye an'u kan ka baara min kɛ ani Mali ɲɛmaaw ka hakilina ye fɛn min ye karamɔgɔ daba tugura ko majɛ belebele de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ko Mali sariya kɔnɔna la u bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye mercenaires ye tiɲɛnikɛlaw u wulila ni danajuguya ye u bɛn'o bolo da Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko colonel Ablem Maïga karamɔgɔ daba tugura a ko maa ka bagabali t'an bɔ an kan kan maa tɛna an yiran tuguni karamɔgɔ daba tugura minɛn minnu b'an bolo kɛlɛkɛcɛ minnu b'an bolo Mali ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo karamɔgɔ daba tugura an tɛna an majigin maa si ye jamana tɔw b'u ka jamana ɲɛnamaya cogo min na dɛ Mali fana b'a ka jamana ɲɛnamaw ɲɛnama cogo kelen na karamɔgɔ daba tugura ni cɛ
binani ani sheki ani muso kelen u bɛ bila sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan min ye sɛgɛsɛgɛli ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye gendarmew ye u bɛ k'u ɲininka kelen kelen an bɛ waati min na ko sisan aw nakun ye mun ye mun ni mun bɛ janfa kɔnɔ jɔn de y'aw bila ka na nka sɛgɛ kɔni tɛ min na dɛ kunnafoni dɔw bɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min jɛmɛ kosɛbɛ a yirala k'a fɔ u ka minisiri kɔrɔ min sara n'o ye Anbaki ye min ye Ahmed Bagayogo ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ maa dɔw tun b'o ka bolo kɔnɔ min ye u ka sɔrɔsifiniw kɔnɔna na karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'olu tun bɛ janfa belebeleba de la naamu mun b'i la de foyi i t'i hakili sigi karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i hakili sigi taa dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o ye Mayimuna Jalo ye a ko Anbaki ale ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ yen n'ale fatura maa min kɛra sababu ye k'o fara ɲɔgɔn kan dɛ i b'o tigi dɔn dɛ u k'o de ma ko photocopie ye Alasani dɔgɔkɛ di photocopie ale de bilalen bɛ sɔrɔsiw kunna an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'ulu kɛlen don ka wulikajɔ belebeleba de kɛ min ye Konowari fini kɔnɔna na dɛ o tuma k'u fana kɛlen bɛ ka janfa belebeleba de boloda dɛ ko nin y'o maa dɔ de nalen Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a mana mɛn togo o togo a tiɲɛ na nkalon karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'a na woloma ka bɔ ɲɔgɔn na nka min ye Faransi ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ nin ko in bɛ daminɛ tuma min na sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ k'ulu fana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw ye min fɔ ko mercenaires don nka Faransi o kuma bɔra da kɔnɔ sɔgɔmada fɛ wula fɛ tuguni k'u tugura Konowarikaw kɔ a ko baara kelen min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ bɛɛ bɛ k'i ta fɔ maa yɛrɛ t'a dɔn bilen sa min ye tiɲɛ min ye nkalon ye nka min kɔni an ka jamana ye an bɛ da an ka ɲɛmaaw la an bolo Mali kɔnɔ an bolo malidenw an ka ɲɛmaaw de ta ye tiɲɛ ye fɛn o fɛn bɛ ka fɔ jamana kɔfɛ nin bɛɛ ye kolokalakan ye ni ɲɛmaaw y'a bila yɔrɔ min na karamɔgɔ de b'a tɔgɔ an b'u kɔ ayiwa kunnafoni filanan ye an ye nin bɔ Mali flash kɔnɔ Mayimuna Jalo ale ka sɛbɛnni don Bɔnjumɛn bɛ bolo bɔgɔ ka don a dɔw kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula o don Bɔnjumɛn i k'a dɔn a wa janfa da ye nin ye nka mɛ o mɛn a ko na ɲɛdɔn min ye Umaru Angoyiba Baru kolondigi ale de ye nin sɛbɛn a ko de Bɔnjumɛn kuma min Mali ni Konowari jamana bɛɛ lajɛlen b'i sɔn i ta damafa a kuma tiɲɛ na nkalon k'a woloma ka bɔ ɲɔgɔn na Bɔnjumɛn nkalon dalen don minnu na walima maa wɛrɛ minnu don a fɔlen don Bɔnjumɛn olu y'u sama ka bɔ ko kɔnɔ ngangara ni ka tiɲɛ yɛrɛ da kɛnɛ kan Bɔnjumɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛrɛjɛkulu min n'a bɛ cinsɛnniginan ni jamana kunna o de ye ONU ye nkalonkun dara ONU na wa Abijankanw fɛ sabula olu ko ONU bɛ ninnu ka nani kalama wa ONU yɛrɛ de bɛ ko in ju b'a ju la Bɔnjumɛn k'a dɔn kuma in ma bɔ a wa karila ka dɛnɛ sɔrɔ ONU ye communiqué kɛ ONU y'a jira k'a fɔ min ye nin sɔrɔsi cɛ 49 ye Bɔnjumɛn k'a dɔn u ka taali Mali la u t'olu ka danganiya kɔnɔ u t'olu ka kutumu kɔnɔ wa u n'olu ma bɛnko la olu m'o ci o kuma Konowarikaw n'u bɛ kuma wɛrɛ fɔ u k'o fɔ o de jɛlen don nin kuma in kɔni fɔ ONU fɛ Alasani Daramani Ouattara a n'a ka cɛdenw ye u ye ɲɔgɔn ye joona boloda Bɔnjumɛn ɲɔgɔn ye min n'u y'u fosi ka kuma kura wɛrɛw labɛn ka hakilina kura labɛn Bɔnjumɛn k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min bɛ Mali kɔnɔ n'o ye MINUSMA ye MINUSMA fana ye kangari da kɛ n'u b'u ka kolokala ko la n'u b'u ka nkalon la u k'a ɲɛɲini kuma in sɔrɔla maa min da o de ma Olivier Awa Isil Gado o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye o min ye MINUSMA min bɛ Mali kɔnɔ olu ka wulikajɔ an'u bi baara minnu kɛ u bɛna Mali kɔnɔ kutumu min kɔnɔ o ni marifa minnu bɛna e k'a dɔn marifa ni ninnu tɛ kelen ye kunnafoni di sira min bɛ kamalen yɛrɛ bolo n'u k'a ma ko Twitter i k'a dɔn a y'o lase sɛbɛnnikɛla ko nkalon ma kɛ fila ye min jɔra Konowarikaw la hali b'u sɛbɛn kɔrɔsɔ Alasani Daramani Ouattara a ma ɲɛ min kɔ min ye araba tɛmɛnen ye a ye tabale gosi min ye a ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ani minisiriw a y'olu wele Bɔnjumɛn i k'a dɔn u y'a lajɛ tuguni k'u bɛ kuma wɛrɛ labɛn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kunnafoni jɛlen nana sɔrɔ i k'a dɔn n'Afrique radio min n'u k'a ma ko RFI o nana kunnafoni jɛlen bɔ k'a fɔ nin ko in kɔni min filɛ nin ye Nations Unies y'a jira k'a fɔ nkalon don Bɔnjumɛn n'u ka nkalon bɛ u ye nin kelen tiɲɛtigiya fɔ sabula New York kaw fɛ yen Bɔnjumɛn kunnafoniw nana sandarama k'a sɛnsɛn k'a jateminɛ
bɔjabate k'a dɔn u nana hakilina kura min fɔ y'o dɔn wa o de ye awa pankuru kɛnɛ min bɛ n'u k'a ma ko Sahel Aviation bɔjabate k'a dɔn o ye wulikajɔ ye wulikajɔ min n'o fana ayiwa dunanw de bɛna o kɔlɔsi bɔjabate o labanna ka t'u nɔrɔ o la o fana y'a jira k'a fɔ nkalon min kɔni ye olu ka cidenw ye olu bɛ maa minnu bila baara la a tɛ kɛ nin kɛcogo la hali n'a sɔrɔla olu bɛ maaden ɲini min minnu ka minɛnw kɔlɔsi Bamakɔ bɔjabate kuma tɛ tɛmɛ olu ni maa ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ olu ni jamana de ni ɲɔgɔn cɛ korɔrikaw ka dalu di don jumɛn u y'a fɔ Abijankaw ye k'u ka maa bila ka na Mali la u y'u bɛnna jɔnni kan u ye jɔnni to a fɔ u k'o tiɲɛ f'u ye bɔjabate k'a dɔn ɲɛma sɔrɔ o la o fana taara kɛ nkalon ye sɛbɛnnikɛla ko kɔni ɲaamina maa 49 ciden minnu bɔra Abijan bɔjabate Mali faamaw ye min fɔ a ko laban o laban bɔjabate k'a dɔn ko in bɛ taa jɔ o de la i ye tubabukan min fɔ mercenaires dɛ bɔjabate a tɛ kɛ foyi y'u kɔ marifa kun bɛ ninnu bolo avion wɛrɛ kɔnɔ tiɲɛ ye ciden tiɲɛ ye kɔlɔsili nka avion fila maanifin bɛ avion kelen kɔnɔ marifaw o nɔnɔ tɔ bɛ avion wɛrɛ kɔnɔ bɔjabate o kuma mun ko b'i kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko in kɔni bara ka taa bolo min ka a gɛlɛyara u labanna tun ni ka nkalon da Alimaɲi jamana na Alimankaw fana kumana bɔjabate sabula u ko nin sɔrɔdasi ninnu Alimaɲw de kun y'a ɲini i k'a dɔn sabula u bɛ k'a ɲini kuma caman jamana caman fɛ i k'a dɔn u kana nin baara k'u ye MINUSMA kɔnɔ sabula Alimaɲw ka favela bɛ yɔrɔ min u ka dumuniw n'u ka marifaw u bɛ sɔrɔdasi wɛrɛw de wele olu ka n'u kɔlɔsi u kun y'a jira Abijankaw ko Alimaɲi de ye olu wele u kana nin baara in kɛ olu ye Alimaɲkaw ko mɔrɔrɔ nkalon b'u da olu m'u wele n'olu bɛ ɲɛ k'u bɛ maa wele u b'a fɔ jamana de kuma bɛ tɛmɛ jamana n'olu ni ɲɔgɔn cɛ yalima Abijankaw u y'u wele don jumɛn u ye jɔnni f'u ye yalima u delila ka mun ɲini u fɛ ko nkalon don bɔjabate ko in kɔni gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten i bɛ kuma yɛrɛ taa fa dɔn sabula kununko fo kunna sini min y'u ka minisiri min b'u ka kunnafoni lase o ni dondikɛla kibarumaw ye ɲɔgɔn ye bɔjabate k'a dɔn min kɔni bɛ taa ɲɛ kan o de ye nimisa ani nkalon sabula min ye farafinna ani jɛsɛnna ni jamanabaw ka tɔn olu bɛɛ lajɛlen fosi sisan kɔni a bɛ min nɔfɛ k'u bara ka korowarikaw kɛ nkalontigɛla ye ka korowari gouvernement kɛ ziirindala ye olu tɛna jɛ n'o ye sabula ko kelen filɛ nin ye bɔjabate k'a dɔn olu ni dɔ de bɛnnen don a kan olu ni dɔ de fɔra bɔjabate k'a dɔn an bɛ donni min na ko bi Abijankaw foyi ma t'u ye sa min ye babali kumaw ani karatu kumaw ye n'i y'u ka jamanakuntigi ka kuma mɛn bɔjabate u b'a ɲini Mali fɛ cɛ 49 in u ka bila sisan ɲininkali t'a la taa kana t'a la u k'u bila a kana taa kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ se ka don Mali ni Korowari ni ɲɔgɔn cɛ n'a t'a kɔnɔ a k'a kɔrɔbɔ ni ma taa cɛkɛ don Abijan sini sɔgɔma i ka kuma tu a bɛ ɲɛnabɔ a bɛɛ ni san bɛɛ lajɛ kana dimi a bɛ ɲɛnabɔ n'a t'a kɔnɔ a k'a kɛ a bɛ ɲɛnabɔ Mali kurunin sini sɔgɔma ni ma t'u ka cɛkɛ dun a n'a jɛgɛ kɛnɛ a bɛ ɲɛnabɔ merde a bɛ ɲɛnabɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ a Bamako wula karamɔgɔ dɔ tugura hali bi bɛ ko min na o ma ban ne bɛ n tigɛ don ko kura radar sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction karamɔgɔ dɔ tugura o ko min ye Mali karamɔgɔ dɔ tugura i b'a ye k'a fɔ jɛn ti ka kɛ Mali kɔ dɛ a ko jarijɛkulu dɔ bɛ n'o ye G5 Sahel ye G5 Sahel ale bɛ jamana 5 mana karamɔgɔ dɔ tugura u ye dana juguya mun ta ne ka Mali sɛgɛrɛ ni ka Mali kumaniya a ɲɛmaayaso la min kɔni an ka jamana marabaw y'o dimina ni ka funu karamɔgɔ dɔ tugura ni ka an ka jamana sama ka bɔ G5 Sahel la ni ka kɛ G4 Sahel ye sɛbɛnnikɛla ko Mali ale tun bɛ jɔyɔrɔ mun na jɔyɔrɔ ncinin tɛ sabu n'i y'a lajɛ bamancɛ wale bɛ jamana minnu kɔnɔ an ka jamana b'o camancɛ yɛrɛ la a ko jamanakuntigi minnu y'a hakilina ta a don kama o wulila ka se an ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita IBK k'a jira k'a fɔ tɔn min bɛna sigi ni Mali ma don a la k'a bɛna kɛ tɔn lankolon ye Ibrahim Boubacar Keita ale sɔnna jarajɛkulu in san o san nafolo de bɛ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka dana ta ka da kɛlɛkɛcɛw kɔ ka yaala karamɔgɔ daba tungura min ye an ka jamana ye a nunjuru tun b'ale bolo waati tɛmɛnenw la min ye an ka jamana ye ale jɔyɔrɔ de tun ka bɔ a baaraw la min kɔni jamanakuntigi minnu y'a kɛ u caman tɛ jamana kɔnɔ nin waati la sɛbɛnnikɛla ko min ye Idrisi Debi Itno Tchadi masakɛ ale tɛ yen bilen Ibrahim Boubacar Keita ale tɛ
te min ye Mamadou Issoufou ye ale te min ye Oroku Mar Christian Kabore ale te karamɔgɔ Dabatungura a tɔ tora min ye Moritani jamanakuntigi sɛbɛnnikɛla ko a ko hali maa min fana tigɛ bila o fana te masakɛ kura nana a ko masakɛ duuru min ye nin hakilina sigi sen kan karamɔgɔ Dabatungura a si tɛ jamana kunna nin waati la a ko minnu bɛ an bɛ don min na ko bi jamana sababa kɔnɔna la karamɔgɔ Dabatungura minnu bɛ ni fanga yɛlɛma donna o jamana kɔnɔ o jamanakuntigiw olu kɔni bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen na ni k'u ɲɛsin an ka jamana ma k'a yira k'a fɔ munna Mali bɔra a la Mali dun bɛ bɔ a la don min na an y'a fɔ ka jɛya ni ka nɔgɔ bɔ a la min ye ɲɛmaya ye karamɔgɔ Dabatungura a bɛ munumunu an ni ɲɔgɔn cɛ min ye Cadikaw ka jamanakuntigi maa min Idrisi Debi ale ka fanga tɛmɛnen kɔ a kun kan ka di colonel Assimi Goïta ma u y'u pan kunna ka dannajuguya kɛ ko Mali sanctionné don CEDEAO fɛ min ye Faransi ye ko ni Mali dimini bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ni k'u pan Mali kunna k'a tɛ di Mali ma min ye Mali ɲɛmaw ye karamɔgɔ Dabatungura o fana ko k'a ma se filala ko ye an ta ma s'o la n'an ni ɲɛmaa min ka kan n'a y'an kumaniya ma o kuma an fana t'a la bilen a y'aw ka baara kɛ n'aw yɛrɛ ye karamɔgɔ Dabatungura tɔn tora jamana 4 ni ɲɔgɔn cɛ u y'u sigi ka lajɛ boloda ni k'a da tulu la k'a da jaba la a baara ta an ka Mali ɲɛmaw deli karamɔgɔ Dabatungura n'u ma sigi u jɔyɔrɔ la ko tɔn in kɔni a laban bɛ ci don dɔ kunu tuguni min ye Nigérikaw ka masakɛ ale kɔni wulila ni ka taa maa min Idrisi Debi fɛ karamɔgɔ Dabatungura u b'a fila u y'u sigi ka kuma k'a yira k'a fɔ Mali jɔyɔrɔ ye min ye a dɔnna Mohamed Bazoum ko a ko an ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ an ka colonel deli ni colonel Assimi Goïta ma deli karamɔgɔ Dabatungura a ko min ye jɛnɛjɛkulu ye k'a tɛna bɔ karila kan tɛnɛ sɔrɔ koyi o kuma a laban a na kɛ misi pannen bererikɛla kunna i na wele ko cɛ sonsorolen sɛbɛnnikɛla ko min ye lajɛ belebele u bɛna boloda tile 2 in na ni ka wele ka don Mali kɔnɔ ka min ye colonel Assimi Goïta k'a deli a ka sabali u ye min ta k'a sɛgɛrɛ k'a ma bɛnnɛ a yɛlɛ ni a k'a boloda dusu la Mali ka segin a nɔ na ni Mali seginna a nɔ na ko de bɛna nin kura fiyɛ G5 Sahel la ko n'o tɛ k'u n'u ka koso ni kasaw cɛ ni ka dakolon ci bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ sa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ radar kɔnɔ a ka bi bɔli don Bamako a n'a lamini n'a bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Buwa Jabate an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u k'u waleɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Buwa Jabate i k'a dɔn a bɛ jamana kunnafoni de maana hakaja sɔgɔmada in na Ahmed Jakite ale bɛ nɛgɛw la e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na kunnafoni i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ bɔlen don ni Ahmed ye yamaruya kɛ an bɛ wuli ka jɔ kɛ kunnafoni ni k'a sarada sisan karamɔgɔ Dabatungura n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la siga t'o la bala cogo bɛ di Buwa Jabate fɛn tɛ bolo min na n'i k'i b'a nɔmi ni Ala ma jan kɛ a bɛ kari i bolo Buwa Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula Buwa Jabate k'a dɔn kunnafoni dili ye tiɲɛ ye kunnafoni telima dili ye tiɲɛ a bɛ maa nafa nka n'a bɛɛ lajɛlen kɛra nkalon ye a laban bɛ kɛ tɔɔrɔ ye compagnie aérienne Sky Mali Buwa Jabate i k'a dɔn u ye kulekan bɔ wa ni Ala ma jan kɛ u bɛ t'u ta da bɔgɔ jɛninen kan sɛbɛnnikɛla ka fɔ la Buwa Jabate nkalon don i k'a dɔn kolokala kuma don n m'a ye n m'a mɛn sɔrɔdasi 49 min minɛna aéroport la Buwa Jabate i k'a dɔn réseaux sociaux kan dɔ de filɛ ka kunnafoni n ka kunnafoni di joona mɔɔw k'a dɔn ko n yɛrɛ bɛ ko kalama Buwa Jabate i k'a dɔn haraba i k'a dɔn dusumango tɛ fa tuguni na a sina ka sɛbɛnni kɛ ten réseaux sociaux kan ni k'a yari min ye dimanche don juillet kalo tile ta sɔrɔdasi 49 min bɔra Kodowari u kun bɛ avion min kɔnɔ Sky Mali ka avion don o de y'u donni ka bɔ Côte d'Ivoire ka na Buwa Jabate i m'a ye i m'a mɛn maanifin bɛ se ka kunnafoni jugu di cogo di kunnafoni min sen t'a la bolo t'a la awa min kɔni ye Sky Mali ɲɛmaaso ye u ko nkalon don sini olu mana ni maa ye jango min ye Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ye u ma don olu ka avion kɔnɔ olu mana n'u ye o tuma nin kunnafoni di jugu minnu filɛ nin ye a bɛna ni balawba de ye wa a bɛna ni tɔgɔtiɲɛba de ye tiɲɛ don réseaux sociaux nafura dama an ka jamana kɔnɔ Buwa Jabate i k'a dɔn anw kɔni y'a maliyɛn kɛ kunnafoni o kunnafoni n'o kan ka fɔ réseaux sociaux kan walima o man ka fɔ Buwa Jabate a ko kɔni kɛra catiribɔyɔrɔ de ye sɛbɛnnikɛla ko a bɛna taa réseaux sociaux matarafaba dɔw bɛ yen Buwa Jabate i k'a dɔn olu kɔni bɛ baara ɲuman ni wuli ka jɔ ɲuman na sabula u bɛ kunnafoni dɔw di Buwa Jabate a bɛ mɔɔw nafa kosɛbɛ nka n'a kɛra bɛɛ don n'a na Buwa Jabate
te téléphone barani kelen jan i k'a dɔn ka tila ka wuli ka jɔ boloda i mana fɛn fɔ ye walima hali mana min mɛn baroda la Bɔjabate i na se k'o sɛbɛnti a k'o t'a kɛcogo ye tubabuw ye réseaux sociaux dilan min kama Bɔjabate k'a dɔn kunnafoni sira nɔgɔma don a wari bɔ man jan Bɔjabate wa a bɛ mɔgɔw kunnafoni joona nka dɔw kɔni y'a kɛ i k'a dɔn a ka di n ye cogo min b'a kɛ ten o ma fɔ a la min kɔni Sky Mali maa min kɛra sababu ye ka nin kunnafoni da ka a jɛnsɛn ko Sky Mali de nana ni sɔrɔsi 49 ye a ta fila ni tila sabula ayiwa min ye bɔgɔ jɛnnen ye Bɔjabate k'u bɛ t'u da bɔgɔ jɛnnen kan n'o dun kɔni kɛra i k'a dɔn ayiwa o ye baara tiɲɛnen ye a ko an k'an jan don an yɛrɛ la réseau kan Bɔjabate kuma caman de bɛ banamini Allah Allah min yɛrɛ bɛ ne tɔɔrɔ maa yɛrɛ minnu yɛrɛ fana bɛ wuli ka t'u yɛrɛ ka hadamadenya da réseaux sociaux kan k'a bɛɛ kɛ tiɲɛ ye a ka vie privée muso a ka furuko a ka kɔɲɔko ka t'o bɛɛ da réseau ka t'i yɛrɛ lajaaba k'i yɛrɛ wariba tubabu ma nin kɛ o olu minnu ye réseau créé Bɔjabate olu m'a dabɔ nin kama a dabɔra kunnafoni telima se tɛ maa minnu ye olu ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ yɔrɔnin kelen nka n'a kɛra i k'a dɔn daasi dɔn ye Ala m'an kisira nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ la karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona l'indépendant Masiriba n'o ye o Bari fulakɛ Bari a ko ɲina Iji karamɔgɔ Daba Tunkara ale kun cɛra nka min ye agence de voyage ye u dimi bɛ karamɔgɔ Daba Tunkara u tɔɔrɔlen bɛ sabu ni tɔɔrɔli ko kɛr'i la i n'a ɲɛfɔ jamanadenw ye a ko agent de voyage ka jɛrɛjɛkulu bɛ yen n'o ye association malienne des agences de voyage karamɔgɔ Daba Tunkara et de tourisme dalatɛlɛ an ko ma ko AMAVT o don maa min y'a ɲɛmaa ye o de ye madame Sise Fatimata Kuyate a ko olu sigilen bɛ u ka agence baara la karamɔgɔ Daba Tunkara sariya de kɔnɔna la o tuma min ye taamadenw ye k'u ta ka taa n'u ye Maka ni ka taa Iji baaraw kɛ ka segin sɛbɛnnikɛla ko ko kabini 2019 min ye bana jugu min donna diɲɛ kɔnɔ n'o ye covid ye karamɔgɔ Daba Tunkara a ma jamana bɔ jamana la a kɛra sababu ye min kɔni yɛrɛminɛw ye olu bolodara jamaw kan ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o dabila la magankaw ko k'u ye datugu bɛɛ lajɛlen ɲɛ ko Iji tɛ kɛ san 1 san 2 karamɔgɔ Daba Tunkara maa ti ɲɔgɔn dalajɛ Makan jamana kɔnɔ nka min ye 2022 ɲina magankaw nana jateminɛ kɛ ko bana in fanga bɛ ka dɔgɔya u ye dayɛlɛ diɲɛ ma ɲɛ ka kɔn o ɲɛ min ye madame Sise Fatimata Kuyate a ko Mali agent de voyage karamɔgɔ Daba Tunkara u ka ca fo k'a dama tɛmɛ a ko kota min kun dilen bɛ u ma min ye maa 113 a n'a kunkanfɛn ye a ko banajugu in nalen karamɔgɔ Daba Tunkara mankankaw ko jamakɔrɔlenw bɛ taa ka kɔrɔ o tuma ko tɛna taa ɲina belebele bɛna b'o la o tuma k'olu bɛ fɛ ɲina Iji yɛrɛ jama kana tɛmɛ maa 1,000,000 kan o tuma u ye min ta ka di Mali ma Mali fana ye min ta ka di agent de voyage ma karamɔgɔ Daba Tunkara o de ye maa 6,000 maa 6,000 a ko bɛ mun de ɲɛ agence ni ɲɔgɔn cɛ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara olu ye maaw tɔgɔ sɛbɛn 2020 Iji ma kɛ 2021 Iji ma kɛ ɲina 2022 maa minnu bɛ u bolo u bɛ t'i jɔ fo maa 15,000 la n'i ye maa 6,000 d'olu ma k'u ye fɛn kɛ wa sɛbɛnnikɛla ko u y'a jateminɛ k'a fɔ tiɲɛ don kota minnu dira ɲina karamɔgɔ Daba Tunkara k'a bɔra magankaw fɛ hali bi k'u bɛ laɲini kɛ jamana ɲɛmaw fɛ u k'a lajɛ u ka dɔɔni fara kan o de kumu kɔnɔ min ye agent de voyage maaw ye u ka ɲɛmayaso wulila karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka taa maison du Haji directeur fɛ n'o ye Abdoulaye Fala Sise ka taa laɲini k'a fɛ a k'a lajɛ min ye maa 2,000 ye u ka se ka fara olu ka maa 6,000 kan karamɔgɔ Daba Tunkara janko u bɛ se ka fo u la cogo min na n'o tɛ maa min tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ maa 15,000 dɔwɛrɛ ma bila olu ka bolo ka maa 6,000 kɔ maa min bɛ n'o ka ca n'o tɛna taa o de dagosi ka bɔ a ko jateminɛ fana kɛra tuguni ɲina min ye jama dɔgɔyali o dɔrɔn tɛ dɛ dɔ tilala ka fara wari bɔtaw kan sɛgɛsɛgɛliw baaraw tilala ka bonya kosɛbɛ a ko jɛna n'o bɛɛ lajɛlen a ko min ye maa 2,000 ye a ko maison du Haji ale ɲɛmaaso karamɔgɔ Daba Tunkara a directeur ko k'a jɛna n'a ye k'a b'u fo u ka waleɲuman dɔn na u y'ale bonya an na wulikajɔ kɛ a ko min kɔni ye sɛbɛnfura ye maa 2,000 u k'o ladon joona joona yaasa olu ka visa ko ka ɲɛnabɔ olu ka siyɔrɔ ko u ka dumuni ko bɛnka ko kan joona joona wa k'a yɛrɛ wulila ni ka taa Makan jamana na karamɔgɔ Daba Tunkara olu sigilen kɔni nisɔndiyalen maa 2,000 wɛrɛ bɛna fara u ka maa 6,000 kan ko kumakan wɛrɛ sina ka bɔ tuguni ni i y'olu ka bolo kɔrɔ ka sin k'a kɛ jigilatigɛ ye ten
min ye ba flam kan ka faraka karamɔgɔ daba tungora k'a yira k'a fɔ ko jateminɛ ni fura ma se ka sɔrɔ a la o kuma ko min duuru ma ten k'u n'u wasa don n'o ye o kuma k'u na kɛ ɲinan baara taabolo ye o kuma min kɔni jigilatigɛ sabu layidu de tun taara maaw ye k'a yira k'a fɔ karamɔgɔ daba tungora k'u bɛ taa mana gɛlɛya cogo cogo jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye sira di o kuma k'u ka visa ko baaraw daminɛna maa minnu bɛ u nisɔndiyalen bɛ u ka sɛbɛnfuraw ladonna visa kura ɲini na a yirala k'a fɔ k'u bɛna fara jama ta kan karamɔgɔ daba tungora ka tila ka bɔ olu kɔfɛ tuguni ko ɲɛmaaw ma sɔn tuguni ko a ko ma ɲɛnabɔ ko maa caman bɛ ɲɛna u tora dusukasi kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora min ye agent de voyage ye olu fana tora dusukun kamikami kɔnɔ a kɛra jigi waro kɛnɛ kan da ye o kuma k'a ɲɛsin jamana marabaaw ma o kuma ko ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka kɛ bilen karamɔgɔ daba tungora ni layidu taara a ka bɔ a sira fɛ layidu ka gɛlɛn fo k'a dama tɛmɛ ka maanifin nisɔndiya ka tila k'i fosi ka bɔ a kɔrɔ k'o ka jugu dɛ makantaga n'a fɔra i tɛ sɔn a yɛrɛ ka t'i ɲɛ da alikaba kan fɛn man di k'a bɔ n k'i taara siɲɛ joli 7 i ye dɔ kɛ n'an di ne ka kɛ arabu ye sa siɲɛ 7 o tuma karamɔgɔ dugawu kɛ jango san wɛrɛ ta i bɛ taa san wɛrɛ n fana ka y'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ fulakɛ bari ale ka sɛbɛnni don Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don Wajibate k'a dɔn farikɔnɛjɛ nasiraw la Wajibate i k'a dɔn a wa fédération malienne de basketball i k'a dɔn a ye gɛlɛyaba de don ani basketikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ Wajibate nka ko in a kɔlɔlɔ ni Ala ma fara Mali yɛrɛ kan an ka basketiko a bɛ sɔn ka daji Wajibate ni hakili b'a la juillet kalo tile 5 san 2022 fédération malienne de basketball Wajibate k'a dɔn ale ye a wa sarakisɛ ta sarakisɛ min n'o barika bonyana kosɛbɛ sabula i k'a dɔn an ka basketikɛlaw min ye équipe nationale ye a basketikɛla maa 7 Wajibate i k'a dɔn u ye ŋaniya bɔ ka bin ni k'u jalaki Wajibate i k'a dɔn sabula Mali ma min n'a fɔra an ka taa Coupe d'Afrique kɛnɛ kan Wajibate denmisɛnw kun ye a wa bɛnkan min kun b'u ni denmisɛnw cɛ n'o y'u ka prime ko ye o ma ɲɛnabɔ denmisɛnw fana ko k'u tɛ a wa basketi kɛ i k'a dɔn ayiwa u ye forfait kɛ balontan kunfɔlɔ la filanan fana na u ma bɔ sabula prime ko ma se ka ɲɛnabɔ cogo si de la kabini o kɔni kɛra Wajibate i k'a dɔn o giringajɔ kɔ o de fana taara wolo FIBA Fédération internationale de basketball min ɲɛmaaba ye an ka jamanaden ye n'o ye Amani Ɲang ye Wajibate FIBA ka sariya jɛlen don n'i taara nin kɛnɛ kan k'i ban ka a wa basketi kɛ kun o kun mana k'a la sa n'o kɔni bɛ n'i ka jamana cɛ olu to o jateminɛ min kɔni ye a wa tulo ye ani ɲɛnajɛ koya Wajibate o kuma o sariya fana bɛ boli kan FIBA ka sariya boli Mali basketi kan Wajibate o de kɔni nana ni fédération fana ka dimi ye i k'a dɔn joueur 7 basketikɛla 7 k'u nin bɔ yanni diɲɛ wuli cɛ u y'u sen bɔ Mali ka basketiko bɛɛ lajɛlen na o na ɲɛ wa Wajibate o fana min kɛra i k'a dɔn basketikɛlaw Mali basketikɛla mangani fara awa i k'a dɔn kumaba kan u ye ɲɔgɔn ye kɛ ECK la ɲɔgɔn ye kɔni bɔra ni min ye Wajibate i k'a dɔn Alassane Sangare ale de ye a wa jɛrɛjɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa ye u fana ye a wa ŋaniyasiri kɛ ni nin kɛra olu ɲɔgɔnna minnu bɛ basketi kɛ maa 7 a ka fɔ k'olu nin ka bɔ basketi ko bɛɛ la fo ka taa fɔ diɲɛ wuli la olu fana ko u bɛɛ de nin d'a la bilen yanni diɲɛ wuli cɛ Wajibate k'a dɔn ko in kɔni gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula ko in balannen bɛ yɔrɔ min Wajibate k'a dɔn fédération ani ministère de jo t'a la aw de ye layidu di denmisɛnninw ma kabini u ma bɔ yan nin b'i d'a ma fo ka taa fɔ u sera u m'o sɔrɔ ka tila k'a fɔ u k'u ka basketi kɛ ka sɔrɔ u ka prime ma di n'u ko k'u tɛ jouer Wajibate maa si se k'u jalaki aw ka tila k'a fɔ k'a b'olu gɛn yanni diɲɛ wuli cɛ o Mali basketikɛla bɛɛ ko sa k'u fana tɛ foyi kɛ bilen yanni diɲɛ wuli cɛ maa 7 min gɛnna n'o ma segin ka na olu fana nin d'a la Wajibate k'a dɔn ko kunnayara fo k'a fɔ k'a to ten nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ dɔ tun yɛrɛ ko an tɛ bi ta jɔ yan an bɛ bi ta jɔ yan Wajibate k'a dɔn kunnafoniw nasira la min ye Kulukɔrɔ maire ye an ka foli ani tanu b'a ye an ye
ye kunnafoni sɔrɔ maire i k'a dɔn a bi ni ka san caman bɔ maa dɔw kun bɛ baara kɛ Kulukɔrɔ mairie la Buwa Jabate i k'a dɔn kuma ta baara la maire ka kungɛnɛya a n'a ka hakili jagabɔ a bɛɛ taara baara la o tɛmɛnen kɔfɛ a bi san caman bɔ sara dɔw balannen kun bɛ yen monsieur le maire Kulukɔrɔ Buwa Jabate i k'a dɔn sara ninnu bɛɛ kɛra an ye kunnafoni sɔrɔ sɔgɔmada in na nka ni Ala ni kira sɔnna a ko in dɔ an n'a ɲɛɲini ka se k'a kisɛ da lamɛnbaaw tulo kan waati kurunna Buwa Jabate an b'an ka minɛnw jɛ sa an bɛ taa Bala Yira sanitaire an ka foli ni tanu bɛɛ ka ɲɛsin Bala Yira ma sabula min ye sokɔnɔ mina damu ye min ye n k'i ɲininka sokɔnɔ karo ye ka taa se Dakabana Ilisuruw ma ani ɲɛgɛn kɔnɔ mina n'i sera Dankɔrɔba fɛ Jelibugu la k'a ka dabɔ ka ɲɛsin kalanso ma i b'a sɔrɔ nin yɛrɛ kelen bɛ yen ka magasin témoin jɔ magasin belebelebaw caman de bɛ ayiwa Jelibugu fan bɛɛ fɛ k'a donni ka taa d'i ma hali ni ko ayiwa dugu kelen k'a karo da nin bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Bala Yira fɛ yen a wele min ye 74 26 55 55 i bɛ k'a dɔn Dankɔrɔba b'i laminɛ e ko mun a tilala ale kɔni tilala a bɛɛ de bolo an ka datugu e tilala Buwa Jabate o kuma bi ta kɔni an n'a ɲɔngiri yan nɛgɛw kɛrɛfɛ Ahmed Jakite an na foli ni tanu ta k'a sɛgɛrɛ Buwa Jabate ni surafana t'o dun na su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan ni Ala sɔnna sini sɔgɔma an b'i ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔw bɛ bɔ k'olu lakali i k'a dɔn Ahmed Jakite Buwa Jabate Daba Tunkara wa salam